Bro, il est madame là. Ni mon éclairé qui l'a ça, ni mon éclairé qui l'a démso. Ni quand tu n'y a pas qu'un magana, ni quand tu. Nego, et puis mon nom fait les mots. Il veut mon éclairé non fait mots. Ni dentier bin dentier si. Ni le dentier mani non fait. Ni ma démso mani. Mais dentier mani non fait, ma démso mani wolo. Frana, kana magana, ni ga to ala na kira kama. Ni mu gozuwe. Okay, oh maybe ba to kumaya? Mula bro. Musojugu. So jugu te ka fo ya ya ko ne den chama yi ne fe ne den muso ma ni ne fe wa ne kera muso e ka magale la hake ala na kira kama ini den muso ay bon ninga ay to inga sa herela wal man na be sa do no fe ay ngira fa ka ba yo so Ko na gilo ko mo gila. Ni kana mo bon se moro. Ni de la ko mai to ni de. Ngi kan toy. Ala ka man toy. Angle. Nobody. Wuli sa. Ibla abibulo. Nobody. Wuli. Dere. Iga bere karla. Ni kana son masa. I mo wala ko bi deme ire bare tsika ki yere. Kani yere ge mani. Dere nyama ka kani nyagana.
Tere famille. Est-ce que Fran me gagne la famille? Muna ibu tu kan agile ga demaya bolo da. Isi rana. Ndeli. Ne nge dumo. Iya rumba. Wado. Ne kala ni plate ni. Ne cheta ba. Wa ni pinche. Ne fa ba ni no fomu so. Ka kuma be ha ni fa. Rubai. Muso note, muso sabi. On sait qu'elle est ça, des fois là. De muso suba. Rubai kana fosa. Aje. Muso yo mo cheta ba. Eu sei que tá aqui ga duto. Muso bolo churi ki shuwe la fia. Nafa. Menye ni fi. Ni yo fo. Ni ala no de. Rubai mo ko bitu mo no wala tenye te la tere so. Ni ala de gote. Ni ma fo ko che. Abi muso di ma. Mais ni be ala la jara bi. Ni ta para ala no ba. Não sei não. Madam, ini yang itu ala re. Awo nyame. Minta para ala. Nyame. Ala ka tegi. Nyame. Wewe kana jiro di mana? An sɔgɔma. Nse. Patron ne nana. Awa. I mɛnna dɛ. Awɔ kɛ. Yɔrɔ lajɛ a ma don sarima foyi o ma e mɛn mun na. Cɛkɔrɔba ka foro tɛ. Ne ka baara dɔw bɛ. Mais n bɛna jɔ sisan. Tile gana ne yɛrɛ bolo tɛ fɛ ka na. Ayi n bɛ na. E b'i teliya dɔɔni y'a mɛn. Awɔ. Awo. Dere. Amina. Kasi gini mo. Amin. C'est vrai, il faut mais il faut que pour faire la douane. Et il y a des gens qui ont fait des
Comme quand on a voyagé là, pour 2 jours, on a séminaire là-bas. Donc à mon retour, je fais réveiller pour que on se gâte dans le cours. Donc on a dépensé bien le monde. Mais il faut une chaise là, il y en a fait. On a se gâte dans le monde. Là, ça on se gâte baisser un, on a baissé déjà on a un donc on veut d'abord faire ou faire non puis là. Il y a famille. Mais quand nous cadine, il veut chocolat, il a tout un temps. Ah ouais. Quand nous calamanchia là, mais yurugu ni calamanchia. Na fafoi tala ni misate musumani reka ngabara de ki chesri ki bangi bawo de me ki reka dunula ajay ni doroni kala manchi ay na fafoi tala wa warti na fafoi de ni ya fama injini baji raisa ndaro to kanan lek na yami ya ki to yer na rek ki c'était ça Ma vai dunia. Mas o domingo na fora. Coco Natal. Nani ma dunia, você vai furar a coisa. Ako ibo ko rin na rin Coco Natal la. Agora tudo. Tudo liga dunia. Comment t'es non? Bani ma dunia, bana be bantu wori. Comment t'es non? Fani yɛrɛ ɲini yan nɔ. Ni ko sugu bɛ k'a la, o de ye Coco Natal.
Mun bɛ den musomanni cɛman bɔ ɲɔgɔn na? Den musomanni cɛman den fosi t'u bɔ ɲɔgɔn na danfara foyi de tɛ den musomanni den cɛman bɔ ɲɔgɔn na den cɛman bɛ se ka fɛn fɛn kɛ ni den musoman kɛra dusuman ye a bɛ se k'o ɲɔgɔn kɛmɛ kɛ Munna ni ne gɛrɛla ba la ba bɛ ne gɛrɛ wa ni n kumana a fɛ o bɛ kuma ne fɛ o da tɛ e la o e fa ye sɛgɛn ni ɲani min kɛ o de bɛ sɛlen dɔ ka bɔ a kunna kana na i fa ka ko si jate n'a ye fɛn fɛn k'i la kɛ i n'a fɔ a ma foyi kɛ a bɛ tila k'a faamu mais e ka dusu ta fɛn fɛn ka d'a de ye e k'a ɲini k'o dɔn fɛn fɛn ka d'a ye i b'o kɛ ɲɛji in tɛna foyi degelen de bɔ a la e ka mɔnɛ bɔ ne la dɔrɔn e ka mɔnɛ bɔ i fa in na e fa in b'i fɛ koyi e bolo k'a t'i fɛ dɛ a b'i fɛ a m'a faamu dɔrɔn n'ale de ye k'i jija a bɛ ɲɛnabɔ ma a ka di den jɔ ye i ka gɛrɛ i masa la k'i gɛn a man di mɔgɔ si ye ne bɛ n yɛrɛ ɲininka yala ne fa ye ba ye wa e ye tɛ ni kuma fɔli dabila e bɛ fɛ ka mun de fɔ o la sisan i fa de don fo ka sugo ka dugu jɛ ɲɛnamaya n'a tagabolo dɔrɔn de don n'o tɛ i bɛ se ka fa wɛrɛ sɔrɔ i yɛrɛ la dugukolo in kan n'ale tɛ yan ma depuis bana ma ban ni ne gɛrɛla ba la a b'i n'a fɔ mɔgɔ de gɛrɛla la mɔgɔ min delila ka kojuguba dɔ k'a la ne mana bɔ ne hakili bɛɛ bɛ to ba la ne mana na fana ni ne gɛrɛla ba la ba bɛ ne gɛrɛ ma o tɛ kun den si bolo la a ko i fɛ n'ala ye fɛn fɛn ka jɔ ni bɔgɔ la o de bɛ kɛ i bɛ tila ka hɛrɛ sɔrɔ o kɔfɛ hɛrɛ bɛ na o a n'a na wagati de don e k'i fa i ta kunba ye a kun n'a ye diɲɛ latigɛ ko o tile a bɛɛ kun a bɛ mun i tɔgɔ la i ka tɛmɛ a bɛ tila k'a faamu to yen ne ba ka furakɛli ko minɛ cogo di ne yɛrɛ kɔni y'a kɔni bɛna mun ɲɛ bolo ni kamana kan nin b'a de don mɛ e bɛ taara ne yɛrɛ tɛ sɛbɛn ka tobili ne filɛ ne ka baara min jaabi ne n'a lajɛ n'u tora ka kalo saraw diya n b'a fara fara ɲɔgɔn kan n'a ye wari buguni sɔrɔ an bɛ taa ni bɛɛ ye dɔgɔtɔrɔso la ala k'o baara diya n'a ye ma bɛ na so wa awɔ minɛ nɔgɔ min ne ni ko awɔ n'i tila l'o la i bɛ se ka taa n'i tila tobili la sisan n'a faamu n'o tɛ a ko ka di fa in ma a ma kɛ cogo di ala ka lasegin di fa in ma dɔrɔn a ka segin kɔfɛ ne b'o de ɲini ala fɛ den cɛmannin bɛ ala de bolo n'a di kuma sera a bɛ d'an ma
Nze era sawa. Kunena ni modo binera kumalaje. Modo ikaine he. Awo. Mabadu. Adone no yi modo. Terape. Awo ni terape na ugata miasa. Oh, mita fu. Nao. Ni kwenda kabla yero. Ni kwenda kabla yero. Dia kisigire yang dia kisian. Ala kasigire. Pardon. Elle est aussi comme du modèle. Bichi Begiga Barala. Il m'a oublié Chabanina. Il me dit qu'il tient là. Depuis Massa, je suis de la fille à Kaboul. Nze. Ana dem so be yi wo bi ale. Awo. Ai na mikura ya. Ba ji ko ni. Abe mosa. Abe mosa dala sona. Awo abi asigile no yiri sima. Tonto na ko mo be lo. Awo. Akadi. Tonto. Nini terige wa ko. Nini ko ba chela ga gere ko sobe. Metina ndar do bela. Komi yere nyeba la fariga ni. Oh sisa ni bi bara do la. Komi nye war bu ni soro. Oh ni ko bi te ga dama. Anga ne do sula. Menan na bua kala ma wari ni awa to gola warbi. Adina. Ni baranya na mana. Ni bi baranya na mana. Sabla nye bara ge oro do soro bi tuka tai ye joshi. Ben sara kabula. Sisa ne kumete. Ka wari ere buluma. Iga kila fo ere bina afwa. Sino na bora kala ma kulita. Ni kanela kulaga jamu ni faisare. Ayi cheke. Ne mo ko ben fara kene ya dela. Nga ne ne gere la mfala wakati abineke. Ni tsega sigla kuma bra fe. Ni tsega foi ka fe na ma. Mega sira ne na ni wale atuna so wa. Komi e ya tereke ina bisiga no fa. Nala sona uladena mete mefi. Me wati. Na tonto igi jija kana don ko neta do ne. Nala sona. Be ba ka kenari. Comme mere tarla meta jo.
tiende ne kene Farin. Rasa yɛrɛ Gausa. Basi. yɛrɛ dun ya denbaya Bagi basi. Ini yɔrɔ kura min filɛ Dr. Sobra. Tile filanan an bɛ to teri i bɛ k'i yɛrɛ sɛgɛn bɛɛ la Teri bi dɔrɔn tɛ o. Depuis tun an ye min kɛ ɲɔgɔn fɛ o bɛɛ bɛ ne kɔnɔ. Ne tɛ se ka ɲinɛ e kɔ k'i bɛ degun na. ne yɛrɛ kɔni b'a dɔn ne tɛ bɛn n ka bana ma Ayi, kan ne fɛ. a ma se k'i ka wari lacɛn a bɛ nafa wɛrɛ ɲɛ min tɛ ne ta ye Kulubali ka n'o fɔ. Ni Ala sɔnna a ma, an seko ye fɛn fɛn ye an b'o kɛ. I y'a mɛn? N nana nin bere kura ye. I b'a dɔn nin kan ka dɔɔnin kɛ. I y'a mɛn? Dɔɔnin kɛ. i ni ce i ni baraji ala k'i sara ala ka n ka balimaya sinsin I y'a mɛn? Nka te minɛnw daga na an ka te dɔ sigi an k'o min. ala e de ye setigi ye e de ye yabari masa ye ko bɛ nɔgɔyaba ye e de ye wa e de ɲɛ bɛ fɛn bɛɛ la ala i ye fɛn o fɛn fɔ duniyatigɛ kɔnɔ ne y'a bɛɛ to i ta la ne ye fɛn kelen de ɲini i fɛ n'o ye den cɛmani ye min bɛ se ka ne tiɲɛ ta min bɛ se ka ne jɔyɔrɔ ta diɲɛ ani lahara ala e ye ne sɔn den musomanin ma ala e de ye masa jalakibali ye masa min tɛ jalaki o y'a to ala Teri, a ka fisa kɔni. o ye ji sɔrɔ A ye ci ta ka na. Ne tɛ fɛ ka taa yɛrɛ. I tɛ ɲa tagali kɔ mais kana mɛn dɛ. N tɛ mɛn 10 jours mais a ka jan i ma ye a sira ka jan trop. Je sais tu vas beaucoup me manquer. Ɲɛnafin de bɛ ka di minɛ. A bɛ ɲɛnabɔ ya mɛn. Est-ce que n tɛ ka fɛn yɛrɛ a tɔgɔ voyage retardé pour an ka baro kɛ halisa. Sabali sa i ka n'o kɛ ya mɛn. N k'i jɔ n nalen n'a sɔrɔ n y'a minɛ bɛɛ ta. Ala yɛ ka Je pense que j'ai tout pris. Mais chérie, i hakili to i yɛrɛ la dɛ. non ne t'inquiète pas. Wala i hakili to i yɛrɛ la. Fɛn aw ma na. A ma na fɔlɔ. Ala ka sɔrɔ ne bɛna ci dɔw fɔ ale ɲɛna ale ma na. Yala i kelen ma to yan nɔ. Ok, mais bébé i hakili to i yɛrɛ la dɛ. Tɛ problème. D'accord. Cogo di? A dafalen don a dafalen don. Chérie, ni kalifa ala la koyi wallahi. Gafu ça va? Kañ ma wi? I bɛ heure la bi dɛ. Awɔ. En fait, ne bɛna taa voyage la. Ne fana tun y'a f'i cogo min na. Gafu n cɛ ka ko ka gɛlɛn ma dɛ. I hakili to a la ya mɛn. Awɔ, n y'a mɛn. Au fait, n ye liste kɛ yɛrɛ k'a bila so kɔnɔ. Donc i b'a lajɛ lundi, mardi, mercredi. I yɛrɛ bɛ programme dɔn déjà. Donc i kan ka min tobi ni tile 2 in kɔnɔna la dɔrɔn. I kana i ni cɛ ka dumuni ko ka gɛlɛn ma dɛ. Ala sɔnna ma. I hakili to a la ya mɛn. Yɔrɔ dɔ si dɔnna. En
plus moi yɛrɛ Ayi dɛ a banna sa bébé i fana. a ka fini a ka to ten kafe sa i ni fana sa. N'Ala E bɛna se k'i to a yan. ka nɔri ko ka gɛlɛ a ma dɛ i hakili to nin bɛɛ la a mɛn Ok bébé k'a mɛn. N'an fo. aw bayi bayi Awɔ. a ka ɲi sa ah walayi chérie ok à plus Awɔ k'a mɛn. Awɔ n bɛ na. Awɔ. Awa. Awa. Naam. Hakɛ to dɛ. Bakala ko ne. Awɔ i sigi. Ne ko i ka cɛkɔrɔba a ka bana ko bɛ cogo di? Bi ka fisa nka halisa a degunnen don kosɛbɛ. Bon e fana i ka kow ka gɛlɛn dɔɔnin ne kuwa. Non ne y'a f'i ɲɛna. N ye laɲini minnu k'i fɛ sɔn olu ma n'i sɔnna olu ma i ka cɛkɔrɔba furakɛli o tɛ ne ɲɛna foyi kɔ. Hali n'a fɔra bi ko ka taa e ka cɛkɔrɔba furakɛ tubabu jamana kan. Alhamdulillah a se bɛ n ye a fanga bɛ n na n bɛ se k'a kɛ k'a sɔrɔ a ma foyi tiɲɛ n ye. Dɔrɔkɛ i ka laɲini tiɲɛ yɛrɛ la a ka gɛlɛn ne ma dɛ. Sabula depuis don min na ne donna baara la yan nɔ fo bi patron muso ka bonya yɔrɔ de bɛ ne kan. Nka n'a fɔra Ayi patron muso ka bonya bɛ e kan ne b'o dɔn. Ayi f'i fana k'a dɔn k'a fɔ Ala ye cɛ o cɛ da Ala ye muso naani furu de yamaruya i ye fo n'i yɛrɛ banna n'a moyen ma k'i ye. Nka bi naani tɛ dɛ hali muso 100 moyen bɛ ne ye. N'i sɔnna ne b'i bila condition na min yɛrɛ ka bon hali ni maramu ta ye. I y'a faamuya? Ayisa e bɛ ka siran min ye n'an fila dɔrɔn de don i poussé ka na sa e fana a olu patron ye bi de sabali. kan ne Ne tɛ de fɛn nin ko ninnu ka tɛmɛ ne ni cɛ. o ko mais juguman jumɛn bɛ nin na juguman tɛ o e kana ba ye e b'a dɔn kan e ka gɛrɛ la dɔrɔn i yɛrɛ b'a faamuya k'a fɔ Ayi ne nana baara de la. n y'a faamuya sa e bɛ ka siran jɔ ne yɛrɛ bɛ maka i la siɲɛ fila n'a sa Awa ba filɛ adamaden dɔw yɛrɛ de bɛ yen nɔ hali n'i y'u ta k'u bila arijinɛ kɔnɔ u bɛ bɔ i min fɛ ka don i jigi kɔrɔ au moins i fana kana n'o kow lataga sira wɛrɛ kan n b'o se ka dɛmɛ o. Ma bi ne ka patron muso de voyage la. Ne yɛrɛ taara ka sɔrɔ u bɛ ka bɔ n'an ka minɛnw ye. A taara voyage de la. A ko ne ma a tatɔ ko ne k'an janto ale cɛ la. Ne ka to ka na ne ka soli ka taa ka tobili ka d'a ma k'an ka baara yɔrɔ jɔsi ninnu kɛ ani cɛ ka cimisɛnninw. Ne ko a ma n y'a mɛn. Patron muso taara ka dɔɔnin kɛ dɔrɔn a cɛ sina ka ne wele. O y'a sɔrɔ a bɛ so kɔnɔ ne donna a ko ne k'an sigi. O la ko ne ka cɛkɔrɔba ka bana ko bɛ cogo di. Ne ko a ma k'a degunnen don. A ko hali ni a kan ka bila ka taa kɔ k'ale k'a furakɛ.
ka o bɛɛ se b'ale ale bɛ se k'i jɔ n'o ye o kuma kɔni diyara ne ye kosɛbɛ o ye ɲuman nka o kɔfɛ a y'a essayé ka gɛrɛ ne la ka gɛrɛ ne la awɔ ne ko a ma n ko ko ninnu man ka tɛmɛ ne la ni ɲɔgɔn cɛ ne b'a bolo baara de la o bɛɛ la a ma sɔn a tun bɛ fɛ ka bin ne kan ɲɛ nka ne bolila ka bɔ awa kana na so o ma de ala yɛrɛ y'i kisi o ɲɛna yɛrɛ de sabula ka d'a kan n'i y'a mɛn muso i ka tafe bolo de don i kana to diɲɛ latigɛ cogo si la o ka tila i la fo ka taa se ji ka don i ji ka k'i kun ka don na n'i bɛ t'i cɛ fɛ kana to o ka tila i la dɛ wa i k'a bila i kunna fɛnɛ nin don ni patron don nin tɛ o i taara la baara la diɲɛ jɔn jɔ fɛ i kana to kulonkɛ ka don i ni mɔgɔ ni ɲɔgɔn cɛ ne k'a fɔ kulonkɛ min fɛ i y'a faamu parce que diɲɛ na an filɛ yɔrɔ o yɔrɔ sisan yanni i tɔgɔ bɛ tiɲɛ nin ko sugu de donna i ni ɲɔgɔn cɛ patron bɛna se ka mun fɛ i ma sisan a b'i sɔrɔ kana na sɔn hali n'a y'i nɛgɛ ni diɲɛ latigɛ fɛn fɛn i kana sɔn n'a b'i dɛmɛ ten a b'i dɛmɛ ten n'a y'a dɔn a tɛ se k'o kɛ yɛrɛ a b'a to yen mɔgɔ bɛ ala i ka so de min cɛ i y'a mɛn maman est-ce que ne bɛna segin ka taa baara la tuguni wa t'i ka baara a muso m'a k'i la wa ale de y'a k'i la est-ce que a bɛna e la muso ɲɛna muso t'o kalama n'a kurukutula diɲɛ don o don a kɛ muso ɲɛna fɛn min fɛnɛ bɛna b'o la ale b'o dɔn an ka taa i fa bɛ kɛnɛma la halisa a ma don a ma don dɛ tile bɔlen yɛrɛ bɛ sɔrɔ a la an ka taa fɛɛrɛ kɛ an ka la an ka wari diɲɛlatigɛ ɲɛna o tɛ k'i jigi la mɔgɔ ka fiye koyi Congo, chérie. Uai. Voilà. Chérie. E bɛ sunɔgɔ de la. Chérie. A kɛra cogo di? Tiɲɛ. I jɔ dɛ. Awa ye mun f'e ɲɛna n'e seginna? Awa wa. E bɛna mun na? Ka mun fɔ ne ɲɛna cogo di? Voyage ma bɔ de sa. Ne hakili sigi sa i bɛ ka sogo de ya? Voyage ma bɔ wa? Voyage ma bɔ. Wallahi i tɛna se yan. N na ɲɛf'i ɲɛna. Ko mun kɛra? Ala an ka patron kura ye. Yɛrɛ ko ale fɛ yen wa retard de tɛ yen wa. Ne tora mun salon la yan nɔ. Ko ne ka weekend wɛrɛ kɔnɔ. Chérie ne y'a dɔn depuis e bɛ la k'i tɛ fɛ ka taa ne y'a dɔn k'e bɛ taa retard la. Wallahi a ko ka gɛlɛn koyi. A ka ko yɛrɛ 1 heure de retard. Tu as des problèmes 30 minutes de retard tu as des problèmes. Wallahi. Ale fana m'o ɲa sa. Tile. Kɛlɛma la n ka kalan koyi. Waati sara to foyi tɛ ne la. E dumuni kɛ yan? Awɔ. Awa dun? Awa. Wa y'a kungo ko a fa y'a wele récemment. Awɔ k'a bɛ taa yen nɔ. Ko a fa ka bana ma juguya? Ayi o tɛ. A bɛ n'a fɔ a ma ko k'a la ci dɔ la. I sera t'a lajɛ i denni ye mɔgɔ ɲɛnama ye koyi. Ne b'a dɔn o tɛ yen fɔlɔ ma ye. Chérie. Yala an ka taa lajɛ sa. N lamɛn bɛ. Ne yɛrɛ kun mago b'i la. Ne la. Awɔ n bɛ fɛ ka ci dɔ f'i ɲɛna. Ouais, bon, cogo dɔ la. Ayi, bon, tiɲɛ yɛrɛ la. I tagalen ne kɔni kun ye ko dɔ kɛ yan. Tuma dɔ a tɛna bɛn i ma. Mais hɔrɔnya la fo n k'a ɲɛf'i ɲɛna. E yɛrɛ bɛ ne lasiran cogo di? Ko sugu jumɛn? Non, a tɛmɛna ni Awa de cɛ. Mais ala ko tiɲɛ Awa nɔ t'a la. Awa nɔ foyi t'a la a bɛɛ ye ne yɛrɛ de ye. Ne yɛrɛ kɔni kun ye laɲini kɛ Awa fɛ. Cɛ ni musoya cadre kɔnɔna la. Nka tiɲɛ yɛrɛ la a ma sɔn. A ma sɔn hali dɔɔni. I ye fɛn o fɛn fɔ dennin na a bɛɛ b'a la. Ne yɛrɛ bɛ se k'a fɔ a ka jugu n'o ye yɛrɛ. Mɔgɔ ladiri don. Wa denmisɛnnin maralen don fana. Ni m'a ɲɛf'i ɲɛna ni m'a ɲɛf'i ɲɛna n tɛ lafiya quoi. Wallahi i ka kuma ma ne tɔɔrɔ wallahi. I ka kuma in ma foyi kɛ ne la. Mais e de ne lamaloya. Yɛrɛ a kun ka di ne ha. Furuɲɔgɔnya la i ka yafa n ma Ala n'a kira kama. Ayi, ne de bɛ yafa ɲini e fɛ. I ma foyi kɛ ne la. Ne donna i gasi la koyi. I ma foyi kɛ ne la. I ma foyi kɛ ne la chérie. Ne taara k'i to yen ɲɛnafin na fo
Pourquoi il est Non, c'était tout à fait normal. Il a barré le dos. Il a fallu. Ah, on y a fait. Il m'a fait. On est fouillé là. Ne ya doka way mo ko nyana ma. Yara. Me chéri ha, ma tuma gele fi. Ni tato ni ma fo enyana ko ko yi ka fa alala. Ah, ya fo. Oh, ma ba. Donc foi, si tane te se ga se la. Yara. Donc ça ne minga. Avec faire que anta won no fi. Anta fa la ya ma. Anta ta ngan changer ko la puta. Oui, mais jani ni ko. Ala ya rabi ko jani. Udah lain enggak Juna? Ibu dumuni nggak? Mama tinggal soal dulu, babi fulan tak tuh bodi. Saya kan lagi belum masak. Mau tidak? Ada sih gigi boleh kau belum bisa. Kau bilang. Mana ada? Aku mau beras biasa.
Miga ta cila. Kami sila kati. Mina ta cilo. Bueno, bisa iba kan? Hah? Wala masama mo ko? Ano so masaya iba ma? Medyo. Kamu abi fa ko. Ay, okay. Ni muso jama kulu chama na doro janko. Ni jema ni sukanti ko. Ni nu kera la nyona, ibi chenyuma ni sukanti. Ni nu jere be jugo nyuma ni sukanti. Yoro ka ko ha be bila. Ege le form na men. Gafu, yi muso nyana mabali. Ni yere ketan sa i wala sa. Ni yere farfa kata no gara be farbe. Komi ganga ta citeli mane la meto la kana. Kafu de la sana. Kana e ala ibero ha na mesa ibero moti jabe kwa. Muso chama ne baka temeni yoro na amu ko itunda. Ire han chituru. Eski be gan shwa. Sisa ni mabawo ko kan shima. Nga ne be gata citeli mane la ayo jonga ta meta kana. Kamu na Not. Yang ten beri wala bile beri. Ibero ti iga sianwa. Sianku tere do fem la ba anga tumaro dro. Bien placé depuis que vous m'avez dit que vous m'avez boy. Biro le bile fleno. Ani bu fakalo dro kasma kaduna. Na temi tara turu wala. Ya Ni bo ka sing dola ga. E bo sonoma danga de ba quoi. Awetena. C'est bien, yoro ha bien bla wala. C'est bien bla. Ne ma bien mi. Meta la jaga porte firo mo na na rawo sura wala mta ndara pu flansa. Problem tara. Che yedo soe. Mbramzo. Di nyama ni jido eh. Aw mana ni? Ami continue ni fura ina. Nala ina chama wala. Nala sona ma ni fura mo ni chama na ya. Awani. Awa besokon. Amata bararo lati. Amata bararo lare. Hey. Mala. Mukamele flare kumene bi awa kana. Kabya ngawa. Ana le odi foni yana wallahi. Di ko kera. Agili era sibiliza besokon. Awele gaja. Awa. Awa. Nama. Imani. Kigana ito to me gibili. Jella ba klete. Isa dimsa mo nyate morure. Jibila be mzee. Or baji tidak. Kadu ngeradi. Ayi tuni nana bon fo yake. Kamele ni fla ma ko mo. Ah okay.
Kamu ni fila ko be biga. E ma se ku do an polisi ko lo gama. Ne tu donenga u kon mine do. U be do. No amen ko sega. No ni mangane. Sa dem se mbere be da do. Ni kira ka ba min tutani. Anga to ala mabai, anga polisi ko yi. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Nse ante. Sigara bi. Patron. Jiro sigara. Ça va. Ayi no akai. Jiro ka. Awa akai. Asomogo. Bashi foite. Ba. Kana chwanga ta. Ah, tono. Bashi ti. Le jare. Ne ka patron ni do me bara la mun. Ah, kon bajti. Madame, vous allez bien? Bah. C'est fardu. Aga fusa yare di. Aga fusa yare di. Aga Amina yare di. Amina. Amina. Kage farja. Amina ala ka siga. Amina. Ala ka do. Awa. Kon bajti ala. No bashi foite ala. Nimne ibo fara foto mo ba. Ay yare bla ubela. Ai. Ni de koyi nya anga ketaw. Ala ka chama bla. Amia. Ani bi ala ka to. Ami. Te fulu kumbo. Me wa kila o yɛrɛ de kan ka fo. Sabu maa o maa bɛ kɛ awa ɲɔgɔnna sababu ye ni foli ka kan. Awa ye mɔgɔ ɲɛnama yɛrɛ. Awa ye mɔgɔ ɲɛnama yɛrɛ. Hadamadenya la ma tigɛ a la tile kelen. Wa n muso fana bɛ ten tɔ. Wallahi mɔgɔ ɲɛnama ko dan o diyara ne yɛrɛ de. A yɛrɛ ka mɔgɔ yɛrɛ. A yɛrɛ ka mɔgɔ ɲɛnamaya kama. N'an bɛ wuli ka na an seko fana ye fɛn o fɛn sabu awa fa o tɛ se ka kɛ foyi ye ne yɛrɛ fa. Ne fa ye a ka kan ne bɛ fɛn o fɛn kɛ n yɛrɛ wolofa ye ne b'o kɛ awa fa ye n'a se bɛ yen. Diyara ne ye. Ala k'i sara. Yɛrɛ denkɛ nana ne ye. Ani ce. An tɛ an baraji. A kun ka di n ye fana a k'a bila a kunna k'a fɔ ne y'a den de ka su ko ka dugu de denkɛ kan ka mako o mako ɲa du kɔnɔ n'a mako sera a k'a ɲɛfɔ hali n'a yɛrɛ ma se k'a fɔ ɲɛna directement a k'a fɔ awa ye awa bɛ ci lase ma n'Ala sɔnna a ma n bɛ n jeli yɔrɔ filɛ a ko la inshallah. An tɛ an baraji. Ala k'i sara. Yalla kana kasi sa. Awa i bɛ kasi la dɛ. Kana kasi sa i ma kun y'a mɛn. Kana kasi. An tɛ an baraji. An tɛ siran ɲɛ. An bɛ siran ɲɛ. An bɛ siran ɲɛ. Sira b'aw bolo. Sira b'aw bolo. Gafu i hakili to i yɛrɛ la dɛ. I hakili to i mansaw la. Bangebaaw ko ka gɛlɛn dɛ. An tɛ an baraji. A ka mun fɔ. Okay, dah saya kena nunggu berpuasa. Ayo kena suum mari. Kena suum. Awak tadi tadi tu tak. Awak itu.
Itu donda mala ini dunia. Continue masalah. Ala ya betul. Mereka mata tu kembali ala kamu akan lepas di masalah. Apa bang? Apa? Kira kamu. Ya fadili. Iya ini ya fadili. Ini kan ya fadili. Ini dia. Ina shugo wadi. Ba ko mun kene la yare. Ay sababu chama sinima. Wa ayato duduna ndiko no kana ga barage. Ima ya fadili ni seremba. Ni mimi ne ga kuketa nushima kile. Apa tak so?